Silence. Facciani kelen be du terrain kelen o jɔlen bannen ka n balimaw labila nin kɛra ni musakulu baara ye ne tɔɔrɔ n bɛna fɛn o fɛn de kɛ diɲɛnatigɛ la n ye n dɔgɔmuso fila ba sinamuso denw n ye n nin da u nin kan k'u gɛn ka bɔ faso kɔnɔ ko wariko danba yɛrɛ ala ni teri jugu ninnu ye ne tɔɲɔ dɛ fɛn bɛ n kun n bɛ n nɔfɛ fɛn tɛ n kun bi u ye bɛɛ y'i mabɔ la hali n furumusonin kelen o fana tagara wari ma ɲi nafolo ma ɲi wa filɛ n ye du feere min fana ma o fana nalen filɛ nin ko n ka bɔ du kɔnɔ ka taa tribunal la ka taa papier tigɛ ka na di yan convention di yan nɔ ko n ka bɔ du kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ n bɛ wuli n bɛ dogo n'o tɛ a ma ɲi u bɛ n nɔfɛ nin kɛra n bolo tɔɔrɔ ye n t'a dɔn n bɛ fɛn o fɛn de kɛ ne tɔɔrɔ la gɛlɛyara. Balimaya ne dɔgɔnin ni balimaya tɛ balimaya balimaya ala a tun ka kasi a tun ka kasi koyi ne ye fɛn bɛɛ k'aw la ko balimaya ne dɔgɔnin aw ye yafa koyi ne dɔgɔnin balimaya aw ye yafa koyi ne ye tɔɲɔ sugu bɛɛ lajɛlen da ne baga du de ne baga du feere ala k'aw gɛn ka bɔ du kɔnɔ a ye yafa ma koyi a ye yafa koyi ne dɔgɔnin kana jɔrɛ sa du feere mɔgɔ man kɛ ne de wari di ka du feere k'a fɔ k'a tigi ka du san du bɛ ne de ka bolo kan denmisɛnnin si t'a kalama papi de bolo ne dɔgɔnin a ye yafa koyi depuis Banima sara don min na aw ma lafiya sɔrɔ ne bolo aw ye yafa koyi aw bɛɛ bɛ kule la ko du feerela a tun bɛ ka du feere ne bɔra a kalama mais a t'a dɔn ne bɔra a kalama a y'a fɔ mɔgɔ min ɲɛna ko ka du feere o tigi y'a fɔ ne de ɲɛna ne de ye o du in san du in ma bɔ an tɔgɔya la mais ne tun tɛ se k'o fɔ aw ɲɛna parce que fiɲɛ tun b'a nun kɔrɔ n'a y'a kɛ ten tɔ an bɛɛ mago tun bɛ sa Gransɛ bɛ taa dɔ ye koyi ni cɛ ye baara bɛɛ d'an kan ne yɛrɛ ye ne ka kalan i t'i daminɛ ka bɔ an da la e bɛ ka fɔ ne ma ko gransɛ n ko ne kɔrɔ de don n'i ɲɛ mankan mɛn tuguni n b'i nɛn tigɛ balimaya bɛ si a tɛ mɛnɛ dɛ i mana balima sɔrɔ cogo o cogo a t'i ta ni bɔ hali n'i ta kɛra mɔgɔ fagala de a kɛra zon ye i b'o de gɛrɛ i la mɔgɔ wɛrɛ mana k'i fɛ cogo hali n'a y'an gɛn
nin n'anw de ye cɛ kelen den ye an mana kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ cogo o cogo a tɛ se ka kɛ balimaya la koyi ayi yafa ma koyi ayi yafa ma a ye wuli ee an ka ɲɔgɔn minɛ balimaya ko ayo kan kɔrɔta kulubalilakaw ka so denni jɛmani min bɛ yen nɔ ko Rozi min b'i n'a cɛ n b'a kalama e ye ne tɔɲɔ dɛ wala e ka furu ma kɛ ne ma lafiya foyi ye nka n'Ala ni kira sɔnna a ma a bɛ ɲɛnabɔ fo n'a y'a sɔrɔ ne dira e ma nata de la ni ne ma di e ma nata la ko ne fa ni n ba ye ne ta ka ne di e de ma furu la ko furu ye sutura de ye i bɛ ka min kɛ ne na Ala b'a sara ani su ani fa tɛ juru sara olu ye kelen ya i tɛ taa bi i tɛ taa sini a banna i bɛ se ka mun kɛ o kɛ ne taara baarayɔrɔ wallahi ne y'a dɔn ne bɛ jigin n fa ni n ba de la ka ne ta ka ne di cɛ ma ne kanu tɛ cɛ min na nin cɛ in bɛ bɔ depuis Ala diɲɛ sɔgɔma fo su ne ɲɛ tɛ da ne bɛ taa Adama nɔfɛ n'a ma kuma Abasi fɛ ne bɛ jɛ furu in kɔ ne bɛ taa n ka so mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye ni dakan tɛ sisan yɔrɔ ka kalan koyi funteni yɔrɔ ka kalan wa non ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn fɛn de jamana yɛrɛ de ka kalan sisan wa cogoya yɛrɛ de tɛ yen sisan i ka kɛnɛ ne ba ko baasi t'i la nba e bisimila a ka di yan a ye dugu ma jɛ ka soli ka dugu man ta ka di Abasi i b'i terikɛ wele i bɛ kuma a fɛ ne n'a tɛ ka ɲɔgɔn faamuya sisan dɛ ne terikɛ Abasi kuma Abasi ko bi ye ne ka jo fari ye dɛ denni min bɛ kulubalilakaw ka so denni jɛmani ko Rozi awɔ n b'a dɔn a n'o denni bɛ ɲɔgɔn bolo a ko kɛlen tɛ ne ma lafiya foyi ye n siso kɔnɔna na mais so filɛ de so filɛ Abasi ko mana bɔ sɔgɔma ni su tɛ ne ɲɛ tɛ d'a kan foyi tɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ nasɔngɔnin kelen sɔgɔmada in na n ko n bɛ taa bɔ n terimuso la a ka ɲɛnajɛ ye dɔgɔkun yɛrɛ ye n k'a ka wari di n bɛ n ka uniforme san n bolo a wulila ne kama pɛrɛn-pɛrɛn ni fɛnw na ne ko ne b'a dɔn ne kanu de t'a la ani denni de bɛ ɲɔgɔn fɛ i k'a wele i ka kuma fɛ ou bien an ka furu dabila ne bɛ taa n ka aya ma se furu dabila la Ala kana kasi sa nin sera kasi ma Abasi ko in ne tɔ de ni ne ye mun f'a ɲɛna a tɛ ban o ma hali n'a sɔrɔ a bɛ baarakɛyɔrɔ la ni ne y'a wele ni ne ko n k'a ka na a bɛ na ne bɛ da sago fa i ma b'a wele i bɛ kuma fɛ ou bien ne bɛ n ka minɛnw cɛ ne bɛ taa n ka so ne yɛrɛ b'a wele sisan sisan a ka na a ma se yɔrɔ jan taga ma i jɔ tan n b'a wele allo Abasi ko e bɛ min baarakɛyɔrɔ la n mago b'i la cirizan na i teliya joona i ka na yan i teliya i ka na n mago b'i la yɛrɛ yɛrɛ awɔ e k'o to yen ba ye o to yen ba ye e b'a dɔn ne t'i wele gansan na ou bien ok problème t'a la a ko k'a bɛ se yan sisan Abasi ko yɛrɛ ye nin dama tɛmɛ dɛ a dun y'o kɛ dɛ mɔgɔ m'a fɔ ne ɲɛna ne yɛrɛ ɲɛ de y'u ye ɲɔgɔn fɛ wa a ko kɛlen tɛ ne ma lafiya foyi de vraiment non ne yɛrɛ ta bɛ ja mɔgɔ bɛ sa yen koyi Abasi ça va i jɔ n bɛ sigi yan ta ka sigi yan
b'an dɔn ɲɔgɔn fɛ yan wa a ma deli ka kuma f'i ɲɛna k'i banna kuma min ma i bɛ n bonya cogoya bɛɛ la mɛ n'i y'a ye i wele ci gɛlɛn de don an muso de nana ne bara yan sɔgɔma joona in na a bɛ kasi la ne tɛ fɛ ka ɲɛji an muso ɲɛ la wa bada a ye kuma dɔ fɔ n ɲɛna kuma in ma diya n ye adamaden bɛ sanse dɛ n b'a dɔn nin t'i jogo ye mɛ i k'a dabila i ye cɛ furulen de ye i man ka i muso dusu kasi cogo si la kuma tɛ du filɛ mɛ i muso furulen b'i bolo so kɔnɔ aw ka du kɛrɛfɛla la kulubalilakaw fɛ yen ko worokiya ko e n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ o adama a jateminɛ dɛ est-ce que o tɛ kumasuli ye e muso bɛ se k'a kun kɔrɔta kare kɔnɔ k'i ɲɛ jɔ jɔn ɲɛ la an ka cɛ kɛ fo kana se bi ma i tigɛra n na ma tigɛ la ne bɛ se ka kuma mɛ a tɛ ɲɛ fo n ka Urusi yɛrɛ wele ne ka sécuritaire bɛ yen n b'a wele n'a yɛrɛ ye kuma min f'i ye i b'o minɛ kala la a ka kirili bɛ ne ka awɔ n sɔrɔ n ka du kɛrɛfɛ dumuni ninnu na sisan sisan adama n'i poro musow ka kuma i bɛ fili dɛ n'i ɲininka mun bɛ yen ma mun k'a ye a ka ɲi komi i yɛrɛ ko i bɛ worokɛ wele ka na an k'a to worokɛ ka se mɛ n fɛnɛ bɛ kumakan kelen de f'i ye a k'a bila a kunna ni worokiya nana k'a ye kuma fɔ n'a ta ma kɛ tiɲɛ a tɛ si n ka so dɛ teriya t'a la dɛ awɔ ne y'i deli ne bɛ fɛ k'i ɲininka jama sigilen ɲɛna adama ne ni Urusi awɔ n b'a dɔn Urusi ne mun ye e ye n'i ye n sutura ala ka n'i sutura tiɲɛ fɔ Badara, o bɛ kɛ kuma sugu jumɛn ye? Tɔɔrɔ tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ, e ka secrétaire de ye, ne bɛ ne fɛ ka t'i ka bisimila la ka na de. Wa ci dɔw bɛ yen nɔ. i yɛrɛ kulo bɛ kuma na ne ba n bɛ fili la dɛ Su ɛri o ɛri u bɛ ɲɔgɔn wele telefɔni na hali o don na ne bɔra ko n bɛ taa butigi la ne y'u sigilen sɔrɔ ninnu ka soda la u sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o tun y'a sɔrɔ su kora ka ban o tɔ ye baara ye baara dan ye tile fila de ye tile kɔnɔ nka sufɛ baara o fana ko wɛrɛ don. mɛ mɔgɔ fana filɛ nin ye mɔgɔ n'i ka baarakɛla kɔni cɛ kuma bɛɛ aw bɛ se ka ɲɔgɔn ye kuma tɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ papiye ko de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ e yɛrɛ tulo bɛ kuma in na ko n'a y'a sutura ko ala kan'a sutura ne terikɛ ne b'a dɔn mɔgɔ mun don k'a fɔ k'a bɛ sɔn ka don nin ko nɔgɔlen ninnu da fɛ ne tɛ se ka da la komi adamaden bɛ falen o kama de n y'a wele ka e yɛrɛ wele a sigi ka kuma ka se ka k'a ko la mɛ a yɛrɛ ye cɛ mun ye a m'a kɛ Urusi yɛrɛ kɔfɛ a y'o fana wele ka na a ye kumakan mun fɔ e yɛrɛ tulo bɛ kumakan in na ka na i ko ta ka imaginer dɔrɔn ka n'a ka kɛlɛ kɛ n'a ye o sɛgɛsɛgɛ i k'a jateminɛ k'a lajɛ i y'a faamuya n terikɛ kuma wɛrɛ tɛ ne fɛ dɛ a m'a fɔ ko kegunya de wa donc n'i y'ale ɲininka komi ne bolo bɔra ale kelen de kama o tɛ tiɲɛ ya kelen bɛ sunkuru tigɛ filan tɛ da saban tɛ si so naani yɛrɛ a bɛ se ka sunkuru kelen janfile kɛ a tɛ ne a ɲɛkisɛ la Adama a dili a ka n'o kɛ kuma fɛ a ka n'o kɛ ne fa ye ale de ye ne ba ye ale de ye kuma fɛ i fa tɛ n ye i ba tɛ n ye a fa tɛ n ye a ba tɛ n ye a somɔgɔ tɛ n ye n'a fa ye ne a ye kuma min fɔ ka bɔ ni gindo kuma bɛ ka n'a fɔ ɲa ka ne wayiba a fa tɛ n ye a ba tɛ n ye adama sabali